Ka dunan kɛ dugule foto kɛ ni kunnafoni sanuman tɛ. Yayi TV filɛba jamakulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bisimila an ka bidon kibaru kɔnɔ. Ami an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruw ye. I n'a fɔ ladala ko la, maliden minnu ni tora bɛɛ fanga ɲinini senfɛ san 1991 marsi kalo tile 26 ni u bɛ wele martira. Bi tarata marsi kalo tile 26 san 2024 jamana camanjɔrɔ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goita ye o tasibila kɛ min kɛra jamana minisiri caman ɲɛkɔrɔ ka fara maaba caman kan. A y'a yira k'a fɔ san 33 bɛɛ fanga kɔnɔ maliden k'u sigi ka jateminɛ min ɲana ani min ma ɲa. An bɛ taa ni jamana kɔ kan ko kibaruw ye. Senegal jamana kɔnɔ, Senegali jamana kuntigi kura Basiru Jombai Faye sugandile kɔfɛ jamanadenw fɛ. A ye a ka danatigɛli kunfɔlɔ kɛ kunun tɛnɛ su fɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a bɛna jamana mara ni majigi ni jɛlenya ye ani ka yuruguyurugu sugu bɛɛ kɛlɛ fɔ ka se balo jiginni ma. A ye wele bila diɲɛ jamanabaw ma u ka na u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ. Halisa an bɛ to ni jamana kɔ kan ko kibaruw ye. Chad jamana kɔnɔ kunun tɛnɛ marsi kalo tile 25 san 2024 Chad sɔrɔdasi 7 ni tora dugujukɔrɔ mugujugu dɔ ka pɛrɛnni na Lac Chad marabolo kɔnɔ. A yirala k'a fɔ yen ye jatigɛli walekɛlaw ka baarayɔrɔ ye. Ni lase kɛra Chad donnatɛmɛ fanga ɲɛma Mahamat Idriss Déby fɛ. Ami an ka bidon kibaru kuncɛni l'Amérique jamana kɔnɔna ye. Kunun tɛnɛ su ka dugu jɛ bi tarata la marsi kalo tile 26 san 2024 Francis Scott Keybridge ni ale ye Baltimore pont ye o bina ka sababu kɛ jika kurunba dɔ ka gosili ye. Lakana tigilamaw ka fɔ la maa 7 de ɲamatununen don wa a yirala k'a fɔ ɲininiw bɛ sen na. Ni kibaruya damadama ninnu de kɛra aw kulo ni an ɲɛ garijɛgɛ ye an ka bidon kibaru la. Aw ni ce aw ka ɲamadaliw la. Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.